Baasi tɛ yen kɔni. Baasi foyi tɛ yen. Ne bɛna ka bɔ ko la dɛ. Awɔ kɛ, n bɛ ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan. Awɔ, sinon n b'u ko dɛ. Baasi tɛ. Juguman tɛ. Ala ka n'a kɛ juguman ye. Jɛnɛba ka ko. A yɛrɛ dun. A bɛ feere la magasin na. Cɛ mun y'a ka ekɔli wari bɛɛ sara. Hakili b'a la. Awɔ, hakili b'a la mais o mɛnna dɔɔni dɛ. Awɔ, hakili b'a la yɛrɛ. Sisan a ye n wele. K'a bɛ fɛ ka na n'a ka furu nafolo ye. Ɔ, ne kɔni ye sira d'a ma. E de denmuso don. I b'a wele sisan. I b'i hakili to a ka ko bɛɛ la. I kana sɔn a ka don kolankolon foyi da fɛ. I y'a faamu? N y'a faamu. Ni nin wagatinin tɛmɛna dɔrɔn, an b'a ka furu kɛ. Awɔ, n y'a mɛn. A wele i k'o fɔ a ye. N y'a mɛn. Ɔ, i k'i hakili to a la kosɛbɛ. Awɔ, hakili b'a la. N y'a mɛn. Jɛnɛ! Jɛnɛba! Na! Na. Ma ye bonya. Awɔ. Baasi tɛ. Cɛ mun delila k'i ka ɔkɔli wari sara. Ayiwa, a kun b'i nɔfɛ furu la. I fa ye n wele ka kuma n'i ye. K'a cɛ in y'ale wele. K'a bɛna a ka laada tɔ la tilen. N'o ye k'i furu, k'i k'a ka suna ni farida ye, k'i ladon a ka so. Jɛnɛba, i fa ko k'a f'i ɲɛna k'a tɛ fɛ k'i ye kurukunta da fɛ nin wagati na. Ko sabula ko ni nin wagatinin tɛmɛna dɔrɔn, i ka furu bɛna kɛ, i bɛ taa yɛlɛma i cɛ fɛ. Ayiwa, Jɛnɛba ka kuma kelen f'i ɲɛna. Ne bɛ e de bolo yan dɛ. Kabi i kɛra npogotigi ye, i ma deli ka ne n'i fa ye ɲɔgɔn na fɔlɔ. Mais a sababu bɛ sɔn ka kɛ e ye. Sabula ni e sɔnna, ne n'i fa ka furu bɛ diya, mais ne ma sɔn a tɛ diya dɛ. Ne ka furu, a bɛ nin ko in de da fɛ. O ɲuman ye min ye, a bil'i kunna k'a fɔ furu ye muso danbe ye, wa muso sutura n'a ye furu de ye. Ala y'a kɛ bi i tilala kalan na, i ma baara sɔrɔ, nka furu yɛrɛ ye baaraba dɔ de muso ma fɔlɔ. N b'o o kelen d'i ma, i k'o fara i ka dɔ ta kan. I k'a dɔn k'a fɔ furu, n'i furula denmisɛnninya kɔnɔna na, o ka di kosɛbɛ. Sabula i n'i denw bɛ npogotigiya kɛ ɲɔgɔn fɛ. N bɛ se k'o de f'i ɲɛna. Jɛnɛ, ne ma tila n ka kuma na, e bɛ taa. Jɛnɛba! Amadu, ko taara ka dan ye. Ko jumɛn? E tun kan ka taa ni woro ye anw fɛ yen. I ko i bɛ ne furu. A sera ten i ka taa ni woro ye. A bɛ n kɔnɔ o. Barisa ne fa bɛ fɛ ka ne di furu la. Ko mun? Ne dun tɛ cɛ in fɛ. I kɔni b'a kalama ne bɛ e de fɛ furu la. Wa cɛ o cɛ ni ne bɛ d'a ma k'i man ne, ne tɛ sigi i kun furu la. Cɛ, o somɔgɔw ye nin fana gɛlɛya dɛ. Cɛ, e bɛ cɛ in dɔn wa? Ne delila ka cɛ in ye siɲɛ kelen dɔrɔn de. A bɛna fɔ ko cɛ in de tun bɛ ne ka ekɔli wariw bɛɛ sara. Ne bɛ fɛ ka sara in barisa n bɔtɔ m'an sara. I sigi yɔrɔ kelen nin wagati in na dɛ. Cɛ de bɔra i nɔfɛ, janjanja in man ɲi i la. E bɛ bɔ, e bɛ taa min, hali n'i sara ne la. A fɔ e ni ne ma bɔ kuma la hali ma mɛn yan. Han Jɛnɛ, Jɛnɛ sabali. Jɛnɛ sabali i ka ne lajɛ. Fɛn bɛɛ bɛ sɔn ka fiɲɛ bila ne ka furu la, mais i tɛ se. Mun bɛ yan? Ayi foyi. Ah, Kone. Baasi tɛ yen. Alhamdulilayi. Alhamdulilah. An b'a. Baasi la wa? Baasi foyi tɛ yen. An b'a la tanu. Komi a kɛra fama ye. O kɛra dɛ. N bɛna bɔ i la. Aa, o diyara n ye. O diyara n ye. Burankɛ. Kuma tun bɛ n bolo ka f'i ye o. Ahan. Komi fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalama ye quoi. O y'o ye, o y'o ye. Ɔ, komi ne tun ye ko dɔ daminɛ depuis waati jan. N tun bɛ fɛ k'a tɔ laban. N'o ye denmuso ka furuko ye. E ni ne y'o kuma kɛ telefɔni na ka ban. Awɔ. Ɔ, n yɛrɛ tun ye n ka fɛlɛw bɛɛ tigɛ. Ɔ, n ko a ba ma n k'a ka hakili to a la. Ɔ, n k'a kana sɔn a ka don kolankolon foyi da fɛ. Ɔ, o bamuso yɛrɛ b'o ko de la. Awɔ, o ɲɛnabɔlen don koyi. Ne de ye n dalakan d'i ma. Depuis den in fitinin. Ɔ, n ko n'a kɔrɔbayala, n'a bɛ taa e de ka furu la. Wa a bɛ taa o de la dɛ. Ayi, i hakili latigɛ o la. Vraiment burankɛ. N ye n ka danaya tɔ sinsin halisa. I ni layidu tigiya. Bi bi in na mɔgɔ caman bɛ layidu ta. U tɛ se k'a dafa. Vraiment i ye layidu ta ka tila k'a dafa. I sara foyi tɛ n bolo. Kɔni, n tɛ foyi ye, n tɛ foyi ye, e tɛ ne den ye wa? Konenakaw kɔni, olu faw ye Tarawelelakaw ye dɛ. N b'a faamu burankɛ, ayi dɛ. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ e fa de y'anw ye. Wa o nɔgɔyara, o nɔgɔyara. Ni Ala sɔnna, n'i ye labɛnw sabati waati o waati, i bɛ na. Ɔ, a b'i sagoya la. Waati o waati. Waati o waati. Vraiment nin diyara n ye. A ko bɛ k'e dɔrɔn de makɔnɔ sa. Vraiment nin bonyana n ma. O tɛ foyi ye. Nka o kɔfɛ, hali bi ne tun bɛ fɛ ka jɛ wɛrɛ ɲini i fɛ. A bɛ bɛn, baasi t'a la. Ayi, kuma ye gasi ne don ne gasi la, i bɛ yafa. Baasi tɛ. Komi ne ni denmuso in, i ka denmuso, an famana depuis a ka dɔgɔ. A bɛ san caman bɔ. A b'o bɔ, a b'o bɔ. Ɔ, n'i y'a sɔrɔ a kun tɛ kɛ baasi ye, n tun bɛ fɛ k'a lajɛ n'an bɛ se ka ɲɔgɔn ye ka fila fila fɔ. N'a tɛ kɛ baasi ye dɛ. Ka baro kɛ du kɔnɔ yan. Awɔ, n bɛ fɛ ka baro k'a fɛ komi an famana. Ɔ, n bɛ fɛ k'a ye ɲɛ na. Baasi t'o la kɛ kɔni. I muso tɛ wa? A ka kan kɔni n'i bɛna muso min furu. Ɔ, waati dɔ la a ka kan ka kuma ka ɲɔgɔn hakilinaw dɔn. O kɔni tɛ baasi ye. O tɛ baasi foyi ye han. Ayi. Burankɛ. I b'i ka cɛkɔrɔba hakilina dɔn yɛrɛ de. A fa de b'i la wa. Jɛnɛba. Alice, e ni terimuso Jɛnɛba famana. A ma foyi f'i ye. Mais est ce que e tun b'a kalama n'a y'a sɔrɔ cɛ wɛrɛ tun b'a nɔfɛ? A ka cɛ ko. Ne tun b'o kalama, o kɛra a mɛnna dɛ. Cogo di? Depuis a fitinin, cɛ in tun b'a ka ekɔli wari sara, a tun bɛ wari d'a ma fɛn bɛɛ. Tuma dɔ wari min bɛ kɛ Jɛnɛba ka chèque kɔnɔ, cɛ in de b'a bɛɛ d'a ma. Mais o Amadu, e bɛ k'o kuma bɛɛ fɔ ka da jumɛn de kan? O ta mun yɛrɛ de bɛ o ye? Mon ami, Jɛnɛba de bɔra sisan sisan ka na dɛ. Ko ne ko ko n bɛ taa ni woro ye, ko n k'a ko teliya ko parce que ko fiancé dɔ bɛ fɛ ka taa minɛ. Ko somɔgɔw bɛ fɛ k'o ta de minɛ. Cɛ kana nin fɔ n ye sa. Mais kana n'i yɛrɛ la i yɛrɛ la stressé o la quoi. Ni woro ko don, moi je sais très bien, e yɛrɛ b'a dɔn très bien ko a bɛ e de fɛ. O dɔnnen don, mais a bɛ se ka taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ, il faut. O to yen sa. Amadu, kan'i yɛrɛ fari faga o la sa. A ta k'a bɛ e de fɛ ka ban, kan'i yɛrɛ fari. Ne b'a dɔn Jɛnɛba bɛ e de fɛ. Jɛnɛba bɛ e de fɛ, bɛɛ b'o kalama. Ne t'a dɔn e bɛ k'i yɛrɛ la dimi dimi o la ou bien k'i yɛrɛ fari faga o la pour bien. Kana n'i yɛrɛ fari faga. Et puis i bɛ ka ɲina fɛn dɔ fɛnɛ kɔ. U bɛ kuma dɔ fɔ ko woro bɛ woro di. Donc an de kan k'an jija sisan k'an teliya ka taa n'an ka woro ye. I m'a ye wa? Donc an bɛ mɔgɔ de ɲini mun bɛ se mɔgɔkɔrɔba kunda quoi, mun bɛ se ka taa n'an ka woro ye. Awɔ, ne bɛ dɔ dɔn sigida la yan koyi. Awɔ, o jelikɛ ye mɔgɔw ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ. Ko o mana kɛ ale de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ sigida la. Ale tɔgɔ a bɔn. Mais a tɔgɔ de ko jeli Pɛnpɛn. Pɛrɛnpɛn. Oh, je vois, ne tɔgɔ ye mɛn Pɛrɛnpɛn. Ok, mais. Awɔ, du bɛ yan filanin na. Ok, c'est très simple. N'a sera o ma, o bɛ solution sɔrɔ a la. A nin tɛ bonne nouvelle ye, mun na b'o fɛ comment? Bon, i komi an kun taatɔ don ci dɔ de la, n ko an bɛ tɛmɛ yan ka fila fila fɔ. Donc n bɛ taa ale bila, n bɛ na en retour. Ok. Bon, i Kana n'i yɛrɛ fari faga. Bon, Alice bila ka na joona kɛ. Awɔ, n b'ale bila. Awɔ, Duga, n'i yɛrɛ fari faga o la, Ok, y'a mɛn. Alice, an b'a kɛ ten. An bɛ na, an b'a kɛ ten. Cɛ, i b'a teliya dɛ. Awɔ. Jɛnɛba. Tanba. O b'a sɔrɔ a yɔrɔ de kun ka jan. Denmisɛnnin ma bɔ. Ba e ko ne. Awɔ, i sigi i cɛ bɛ k'i. Jɛnɛba, ça va? I ka kow ka yan? Ah, vraiment, i kɛra sunkuru ɲɛnama ye sisan. I b'a dɔn ne ni miiri la n b'i yɛlɛ de quoi. Ne ne miiri ka denmisɛnninya wagati la ka n'i ye sisan. I tun ye bulubulubani dafurukubani de ye. Mais ka na ye sisan i kɛra ne hakilina yɛrɛ yɛrɛ de. I b'a fɔ ko Ala y'a dɔn. Vraiment, félicitations, nin diyara n ye trop. Ee sisan ne bɛna i ɲininka komi an ka furu bɛna kɛ. Furu kɛlen kɔfɛ e yɛrɛ b'a fɛ fɛn jumɛn de ka k'i ye wa fɛn jumɛn fana ka di i ye? I dan ye dɔrɔn i k'a fɔ ko nin de ka di i ye, n b'o kɛ ka d'i ma. So jɔlen bannen den fila de bɛ ne bolo. I bɛ so ninnu lajɛ, min mana k'i ka choix ye i b'i yɛlɛma yen nɔ. O kɔfɛ hali n ka ekɔli wari ne tun bɛ to k'a sara. Ne tun ye ekɔli wari in bɛɛ lajɛlen sara ka baara dɔ de programme ka bila i ɲɛ. I bɛ tila i ka ekɔli la, n b'i furu, n b'i bila o la. I mana don baara in na, a tɛ tɛmɛ kalo 2 yɛrɛ kan, n bɛ mobili kura san ka d'i ma. O baara in bɛ se ka kɛ sababu ɲuman y'i ma k'i ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya. I bɛ degun o degun kɔnɔ, i bɛ bɔ a bɛɛ kɔnɔna na sisan. O bɛ se ka kɛ hali sababu ye e bɛ n'i fa ka so ci k'a yɛlɛma k'a kɛ so wɛrɛ ye. Ɔ e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye nin ko ninnu na sisan? N tulo b'i la. Ee ne fa. Ayi dɛ, i fa tɛ dɛ, i b'a fɔ k'i cɛ, wa hali i voix in. Ne bɛ se ka kuma dɔ sara e la. Ayi, fɛn fɛn ka di e, ma ne muso de ti yan, fɛn fɛn ka di i ye. Ne dɔgɔmuso tɛ e la. Dɔgɔmuso bɛ ne la kɛ. Dɔgɔmuso bɛ e la. Awɔ. Ee voix in, Ala cɛ voix in non. Ee. Ayi, ma fɛn kɛ sa. K'a kɛ kira kama, i bɛ taa muso ɲini, muso min b'i kanu. Barisa ne min t'u fɛ, wa ne min tɛ cɛ o cɛ fɛ, ne tɛ se ka taa sigi o k'i furu la. Sabula i bɛna kuma o kuma f'i ye, a tɛna kɛ. I tilala? N tilara n ka kuma la. I b'i jɔ i bɛ n ka kuma tɔ lamɛn, n t'i fɛ fɛnɛ fa ka bɔ a kuma kan. N y'a faamu. E sigi bani. Ee sisan ne ye faamuya. E ni tɛ se ka kɛ ne fɛ. Badi ka d'a kan depuis e fitinin e tɛ ne dɔn. An ma deli ka ɲɔgɔn ye. Vraiment a ka gɛlɛn hadamaden i ti mɔgɔ min dɔn i ni ka k'o fɛ. A ka gɛlɛn. Nka nin y'a bannen ne ti kalo kɛ bilen fiyewu. Semaine o semaine fo ne ni e ka ɲɔgɔn ye siɲɛ 6 de. Ayi nin y'a bannen don o don an bɛ ɲɔgɔn ye. O de la i bɛna n kanu. Sinon nin cogo nin na i tɛ se ka kɛ fɛ. Ne b'a dɔn k'a fɔ i hakilina ye min ye. Ne bɛ fɛ k'a f'e ye sira min fɛ, e tɛ k'o faamu. Mais n bɛna f'i ye, i bɛna faamu sira min fɛ, an n'o tɔ man jan. Parce que n bɛna n vrai visage de yira e la. Ee an la. Ne bɛ se ka kɛ. Jɛnɛba, o kuma i ye mun fɔ ne burankɛ ye? Ne burankɛ kɛcogo ma ne diya dɛ, Ala m'an fo. E ye mun de fɔ a ma? Ee na, ne yɛrɛ de ni ma cɛ in kan. I ko mun Jɛnɛ? Jɛnɛba kana to nin kuma in ka mɛn dɛ. Jɛnɛba a fɔ nin ye e kɛtɔ ka ne sigi malo kɛnɛ kan Jɛnɛba. Jɛnɛba e bɛ fɛ i fa k'a da ko ne da la Jɛnɛba. Jɛnɛba i miiri ka ne lajɛ sa. I miiri ka ne lajɛ. Kabini ne sigir'i fa kun don min na, ne ma deli k'i fa kan sɔsɔ. Wa i fa ma deli ka ne dɔgɔya fɛnɛ. Mais e sababu de la e fa bɛna ne dɔgɔya Jɛnɛ. Jɛnɛ kana sɔn nin ma dɛ. Kana sɔn nin ma cogo si la. Na. E fa mana nin mɛn sa, a tɛna fɔ ko e ni ne jɛmakan de don wa? K'a sɔrɔ n bɛ k'i nɛgɛ, n bɛ ka kuma sugu bɛɛ f'i ɲɛna. Na. E bɛ ne su de nɔfɛ a Jɛnɛ a fɔ n ye. I bɛ n su de nɔfɛ a fɔ n ɲɛna. Ne t'i su nɔfɛ. N'aw ma fɛn dɔ de faamu, aw ka waati ni sisan tɛ kelen ye. An tɛ jagoya furu tile la. N'aw ye ne jagoya di nin ma, sabula ne min t'a fɛ, aw sigilen tɛ ni ko o ko ye, o de bɛna bɔ a ko kɔnɔ. Sabula n tɛna ɲuman yɛrɛ kɛ. I b'i jija, i b'a fɔ ba ye, cogo min na ba bɛ se k'a fɔ ko ne tɛ cɛ in fɛ. Wa a kana kɛ ni diyagoya ye dɛ. Sinon hakili tɛ ko o ko la. Ba o bɛ bɔ a la ba tɛ sigi ni min ye dɛ, o de bɛ bɔ a ko la. Bami, i ka jelikɛ in bɛ fɛ ka mɛn dɛ. A bɛ na o, a bɛ na Amadu. E ko aw ye ɲɔgɔn faamu yɔrɔ in na. An ye ɲɔgɔn faamuya. Ne ye ci bɛɛ ɲɛfɔ a ye. Ne yɛrɛ t'a dɔn kun min na a tɛ ka na. I m'a ye mais a bɛ na quoi. Amadu, ne ko mun de kɛra a ko tɔ la dɛ Amadu? A kɛra di? Amadu, ne ma bɔ e fɛ yen sisan sisan k'e k'i ka ko teliya. Ne taara so dɔrɔn cɛ in nana. Amadu, ou e tɛ fɛ ka taa ni woro ye de wa ou jumɛn de don Amadu? Ou n'i tɛ n fɛ furu la Amadu a fɔ n ɲɛna. Jɛnɛba, Ala kama i bolo da i dusu kan. I b'a dɔn an yɛrɛ filɛ nin o ko boliboli de la tantɔ. An bɛ ka mɔgɔkɔrɔba dɔ de ɲini a ka taa sira lajɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ yen an bɛ se ka taa ni woro ye cogo min na. Sinon a ko bɛ e kɔni b'a dɔn ni mɔgɔ kɔni tɛ a tigilamɔgɔ fɛ kɔni a t'o kɛ. E ka dan na dɔrɔn e ka dan o ma. N'i y'a ye an yɛrɛ jɔlen bɛ yan an bɛ solution de ɲini n'a ko in na. Ah, dan na dɔrɔn e ka dan o ma. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. A bɛ min kɛ a y'o kɛ. Ne bɛ na. Bami, ne ko c'i ka jelikɛ in tɛ na de yan. Amadu, Ala ka. N'o cɛ mɔgɔ bɛ ka sa. Non, e fɛnɛ ni Jɛnɛba ka nin kuma ninnu kama i fɛnɛ kana n'i yɛrɛ na énervé pour rien. N'a y'a essayé la ka ne tɛ ne k'a essayé k'a la raisonner yan. Donc i hakili sigi jelikɛ bɛ na dɔrɔn an bɛ ci fɛnkɛ dɔrɔn a banna. I b'a dɔn nin tɛ Jɛnɛba delila ko ye n'a nana a bɛ mɛn baro la. A bɛ ka na ka taali min kɛ se k'a kalayalen don. Ayisa i hakili sigi sa i b'a dɔn musow olu n'an ka faamuya fɛnɛ tɛ kelen ye. Cɛ ni muso tɛ se ka faamuya tɛ se ka kɛ kelen ye. Elle a raison. I hakili latigɛ n'o de f'i ye. Anula. Anba. Somɔgɔw. Kari baasi foyi tɛ yen. Alihamudulilayi. Anba. Anba. Cɛ i b'a dɔn ne yɛrɛ jari pɛrɛn fɛ. Non. Nka cɛ sigida na yan bɛɛ bɛ ne dɔn. K'a fara denmisɛn maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen bɛ ne jali pɛrɛmɛ dɔn. Ne jali pɛrɛmɛ kɔni ne ye furu hakɛ min dilan jamana in kɔnɔ yan nɔ sigida na yan nɔ bɛɛ bɛ ne jali pɛrɛmɛ dɔn. Ne jali pɛrɛmɛ non maa hakɛ min den tɔgɔ da ne na yan nɔ sigida na yan nɔ nka cɛ hali n t'a da dɔn. O mana bɔ dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn jali pɛrɛmɛ jali pɛrɛmɛ sigida na yan non ne tɛ malangolo dɛ ne tɛ malangolo jali ye dɛ non ne jali pɛrɛmɛ kɔni sigida kɔni na kɔni ni mɔgɔ bɛ denwolo ka fara Ala ka hɛrɛ kan o ka fara koɲɔgɔn kan ni jali pɛrɛmɛ de bi y'a kɛnɛ kan ni ne ma i ka kɛnɛ kɛnɛ kan o ye kɛnɛ lankolon ye sigida kɔnɔ na ne tɛ malangolo ye sigida na dɛ sigida na jali pɛrɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ dɛ n'i b'a ɲini dɔrɔn se ne jali pɛrɛmɛ ma awɔ n tɛ malangolo dɛ i m'a ye bɛɛ den tɔgɔ dalen don ne na nɔ sigida na den min tɔgɔ dalen don ne jali pɛrɛmɛ la maa si t'a da dɔn awɔ awɔ n bɛ fɛ ka taa sisan kunnafoni jumɛn b'a bolo a y'o fɔ n ɲɛna. Ah kunnafoni juguman tɛ. I ko mun de ye n terikɛ ye. Awɔ awɔ. Bon a ɲɛ bɛ dɔ la. K'a bɛ fɛ ka taa suna ani farida la. An tun bɛ fɛ n'a sɔrɔ a tigi ma basi ye ka taa a furu sira ta ma. Ee furuko la i hakili latigɛ o sɔrɔla ka ban yɛrɛ ni jeli pɛrɛmɛ mana dɔn maa o maa ka du in kɔnɔ sigida in na yan nɔ o ko bɛ ɲɛnabɔ a kana sigi o la fiyewu awɔ kana sigi o la fiyewu ɔhɔn n b'i lamɛn halisa. Awɔ ɲɛbɔlen bɛ mun fɛ. Awɔ. Kulonkɛ sira tɛ dɛ. Furu sira de ko don. Tarawelelakaw ka du. Tarawelelakaw ka du. Tarawele ye denmuso dɔ bɛ yen. Ee n bɛ Tarawele dɔn kojugu ne ni Tarawele yɛrɛ de bɛ sali ɲɔgɔn fɛ misiri la kɔni. Ne ni Tarawele yɛrɛ de bɛ sali ɲɔgɔn fɛ misiri la. Awɔ. O ka nɔgɔn. Awɔ. Donc an tun bɛ fɛ i ka taa o ko de lajɛ. Ee o ko banna ka ban o to ma o ko to ma o ko to ma n bɛ t'o bɛɛ ɲɛnabɔ sisan sisan ne ye sen fila ye ka segin ka na. Awɔ mais e ka wariko ta fanfɛla. Ee wariko to yen wariko to yen. Furu ye Ala ka suna de ye ni jeli pɛrɛmɛ ne bɛ taa nin ko in za dan na sa ye nin kɛ i b'a fɔ ko kɛra dan na ɔ bɔn Ala ka waati yɛrɛ jira n na awɔ bɔn ka waati yɛrɛ jira n na ne ka teli. Bami. Ouais. Yɔrɔ ne yɛrɛ kun kamana gannen don n kun sirannen don mais cɛ in vraiment a kumacogo ça rassure. Mais ne y'o f'i ye o e tun bɛ k'i yɛrɛ dusu labɔ labɔ ne y'o de f'i ye hakili latigɛ dɔrɔn an ka taa an b'o mɛn. Ala ka nin k'a. Salamu alaikum. Ne cɛ. Ah madame. Somɔgɔw. Baasi tɛ yen. I hakili ko ma ye dɛ. Walayi dɔɔni. I ka wasi la tɛ. Ii k'an bila tan. A bɛ kɛ cogo di? Ne yɛrɛ ko k'i bɛ sɔrɔ i bɛ ko la so. Oh bisimilah. An ni fama sa. Walayi dɔɔni. Se. Baasi t'aw la. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Aw yɛrɛ bɛ yen. I y'an bɛ yan walayi. Alhamdulilah. E b'a dɔn kɔni an ka Bamakɔ sigi tɛ ten o. N bɛ to ka taa fanw fɛ n ka misiw ni n ka sagaw ni ɲɔgɔn cɛ va et vient na. I b'a dɔn k'i to baara la i sigili ma nɔgɔ dɛ. A ma nɔgɔ yɛrɛ. A ma nɔgɔ. Ne ka cɛ dun? Tarawele. Tarawele bɛ sigi wa? Halisa Tarawele ka yaala b'a la. Halisa ale jogo kɔrɔ in b'a la. Aa. Jogo b'a la dɛ. N ko ale fana tɛ kɔrɔ o. Delila ko bila man di. A bɔra. An denmuso dun? A bɛ so kɔnɔ. A bɛ so kɔnɔ. Awɔ. Baasi t'a la. Ayi baasi foyi t'a la. A ba sigilen don sisan. Sabula cɛ bɔra a nɔfɛ. Cɛ min tun b'a ekɔli wari sara depuis a ka bɔ. O bɔra a nɔfɛ ko k'a bɛ fɛ k'a furu a k'a furu. O kɔnɔna na an ko k'a k'a sigi a kana bɔ dɛ. Han alhamdulilah i b'a dɔn dɛ o de y'a to a bɛ fɔ maa ma ko i dalakan ko fɛn min ka gɛlɛn buna adamadenya la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye dalakan ye. Maa min bɛ se k'a fɔ ko n bɛ nin na ka tila ka taa kɛ o kelen na ɲɛfɛ k'a sɔrɔ a ma fili o mɔgɔ ka dɔgɔ dɛ. Aa cɛ in kɛra maa hakilitigi ye maa don maa kan k'i jigi da maa min kan k'i den d'a ma. Ayiwa sisan kɔni i kan ka wuli k'i jɔ dɛ sabu den musomannin ka ɲɛ n'a ka tiɲɛ a bɛɛ tun bɛ da ba de kun hali n'a sɔrɔ ba nana la o la i se ye ko o ko ye ka sira ɲuman don a kɔrɔ o ɲɛɲini. Sabu k'a d'a kan an ye dalakantigiw de ye dɛ k'a fɔ k'an nana duguba kɔnɔ k'o b'an bila ka ɲinɛ an ka kɔrɔlenw kɔ aa ne ni n terikɛ ma sɔn o ma dɛ k'a d'a kan ni maa caman nana duguba kɔnɔ o bɛ ɲinɛ u ka kɔrɔlenw kɔ u bɔla ka min to u faso la an faw ma sɔn fiyewu k'u dalakan cɛ ani ka kɔrɔlenw bila wa an fana b'o kelen kan k'an to balo la kɔni an ka du kɔnɔ an faw ta in de bɛ kɛ. A tɛ fara duguba kɔnɔ mɔgɔw kan t'a dɔn n'i y'an faamu nin y'i ka baara de wulilen ye dɛ a ɲɛ n'a cɛnni a nɔ ye e ye i komi Tarawele tɛ yan ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. N y'a mɛn sira b'i bolo. N'a nana i b'a fɔ a ye ko n fɔla a kɔ. N y'a mɛn n b'a fɔ a ye. Ne ma kangari d'e bɔli la wa? E bɛna mɔgɔkɔrɔba bonya waati jumɛn? Bi ta kɔfɛ ni n y'i sen ye kɛnɛma bilen bɛɛ fa bɔ fatɔ la ka don i la. I ye n ka kuma faamu wa? I bɛ kɛ den dɔrɔn i ka bɔ. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Bawu. E bawu. Naam. An Tarawele. Sigilan ta la. E den bɔla yaalayɔrɔ la sisan i b'a kalama o. Ne ma kangari da e ye wa? N m'a fɔ k'i ka den in jateminɛ. N m'a fɔ k'i k'a kɔlɔsi wa? I ye fɛn o fɛn ye baladen na, a y'a ye balaba ye. Bi ta kɔfɛ, n'i ye den in sen ye kɛnɛma, i ka furu b'a da. I ye n ka kuma faamu wa? Ma, ni tile. Payi payi payi, ne mago tun b'i la. Eh, ma, ne la. Awɔ, kunu ta O ka di yan? Awɔ, a ka di, kunu ta. E ɲɛ kɔrɔlama de ja o ma mun bɛ yen nɔ? Ayi foyi tɛ yen. Alima, a kuma i terimuso fɛ dɛ. Alima kuma Jɛnɛba fɛ, Jɛnɛba bɛ fɛ ka ne sigi ne kɔrɔ kɛnɛ kan dɛ. E ma mun na? Alima, Alima cɛ de bɔra Jɛnɛba fɛ depuis a fitinin. Ale kɔrɔbalen sa o ko bɛ ka kɛ sɛbɛ ye. Ko cɛ bɛ na ni woro ye. Jɛnɛba de bɛ k'i jɔ k'ale t'a la. Alima ni Jɛnɛba y'i ban ne ka furuba da fɛ. Jɛnɛba kuma Alima kuma i terimuso Jɛnɛba fɛ. A ka sabali, a kana na ne malo sigida la. Sinon ni furu in, ne baw mun ka furuba da fɛ dɛ. E ma so ma. A to tan pewu, a to an fila ni ɲɔgɔn cɛ. N bɛna a wele ka kuma a fɛ. Furu fɛn min tɛ ka sɔrɔ sa, ale kɛlen ka furu sɔrɔ, ale bɛ k'a baw la. Ayi non, o to an ni ɲɔgɔn cɛ. N bɛ tila ka ci tigɛ a ye sisan nɔ. Alima n'o kɛra o bɛ diya ne ye koyi. Alima terimuso banna ne baw mun ka kuma ma cɔ. Ayi ma. I b'a fɔ ko ne m'a wolo. Ma o ka ɲi sa, a to an ni ɲɔgɔn cɛ. Ne b'a wele ka kuma a fɛ. Ne b'a fɛ dɛ. A bɛ taa ka cɛlasigi la walayi, ne bɛ kuma a fɛ. An bɛ ka furu ɲini, an tɛ ka sɔrɔ, ale kelen ka sɔrɔ, ale bɛ ka baw la. I yɛrɛ ka furu, ne ye kuma bɛ fɔ a ɲɛna Alima. I ka furu k'i to i ka denmisɛnninya la. I n'i den k'a ka denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ. Fɛn min o ka di. O ye tiɲɛ. O ye musomanin bɛɛ ka yɛrɛ. Ma e k'a ka ɲi sa, e dusu man ka bɔ, a yɛrɛ bɛ. A bɛ so kɔnɔ. A wele ka di yan n'a ka kuma. Alima i ka kuma fɛ dɛ. N bɛ kuma I ka kuma fɛ ni hɔrɔnya, i ka kuma fɛ ni basi. N y'a mɛn, n bɛ kuma fɛ. Mun bɛ n kun ni n kan cɛ, n b'o f'a ye. N bɛna a wele sisan. Alice. Ma donna fo maya ka datugu. Mun de bɛ yen? N da fiyɛ. Bonne nouvelle de bɛ yen nɔ. K'e da fiyɛ cogo di? Ma ye mun de f'i ɲɛna? O to yen sa, n ko bonne nouvelle de bɛ yen nɔ. Bonne nouvelle? Cɛ. An ka cɛ kɛ Amadu. Awɔ, kunun an n'a tun bɛ kuma na. K'a bɛ pɛrɛn fɛ wele ka na. K'a bɛna kuma i fa fɛ. O tɛ bonne nouvelle ye. Walayi. To ta sa ni ko bɛɛ bɛ ban. Ne bɛna taa Amadu ka furu la Alima. Masa ni diyara ne ye koyi. Ala ka to pɛrɛn bɛɛ ka se ne fa la koyi. Pɛrɛn bɛɛ bɛ na la ten. A tɛna ban. Fo n bɛ ka yɛlɛ n yɛrɛ ma sisan. Ma tɛ ka na. Diyara ne ye. Kana jɔrɔ nin na yɛrɛ. O t'a bɛɛ bannen ya. An bɛ kow kɛ ten. Pɛrɛn bɛɛ yɛrɛ ka jija ka na sa. A bɛ na sisan. O yɛrɛ bɛɛ to yen. Ma tun bɛ ka mun de f'i ye? A kun bɛ ka ne nɛgɛ de dɛ. E ta laloma kɔrɔba in ka furu la. Est-ce que ma y'a faamu? Ma m'a faamu sa, ko cɛ ko wa ko ne A m'a faamu sisan. N'ala sɔnna i Amadu ka furu la. Diya ne ye koyi. Dagabila kɛra fama ye koyi. Jɛnɛba. Jɛnɛba. An ba. Nin ye jɔn ye? Ba n terimuso de don. Wuli. Jɛnɛba e kan bɛ. Y'an lamɛn. I jɔ yan. N tɛ fɛ k'i sen ka du kɔnɔ bilen, i y'a faamu wa? Taa. Jɛnɛba, n'i ye mɔgɔ wɛrɛ ye nɔfɛ yan bilen k'i terimuso, i ma sigi ni min ye o bɛ bɔ a la. Tɛmɛ ka don so kɔnɔ. Jɛnɛba. Jɛnɛba. A bɛ yen, baasi t'a la. Ne famana ka Jɛnɛba ye sisan dɛ. A tɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la, ne ta y'an ka yɔrɔ min na degun yɔrɔ la ye. Hali kɔsɛ in na a terimuso dɔ ka kɔɲɔ kɛ mariage kɛ na. Ne m'a ye o la. Ne ko n ko n bɛ n'i ɲininka. Baasi kɔni t'a la. Nka Jɛnɛba fa kɛlen don ka Jɛnɛba di dɔ de ma depuis a ka dɔgɔ. Ko mun? Depuis a ka dɔgɔ o nana dugu sigi a sen na. Sisan o nana ko ka laadaw lafili. Jɛnɛba ditɔ don o de ma. Fa fɛnɛ ko k'a kana a sen ye kɛnɛma dɛ. A kɔni bɛ so kɔnɔ a tɛ bɔ yɛrɛ, a tɛ taga yɔrɔ si. Awɔ, o de kama a tununnen don. Ka den di furu la, o m'a bɔ dɛ. Sisan yɛrɛ ka fu yɛrɛ siri den yɛrɛ sen na, an t'o tile la bilen yɛrɛ. Mɔgɔ t'o tile la bilen parce que ne ye fu siri a sera o ne den ma sɔn san don n'a ma sɔn furu ma don aw yɛrɛ y'a ɲininka n'a sɔrɔ a bɛ cɛ fɛ ou bien n'a tɛ cɛ fɛ aw y'a ɲininka o la. Kuma bɛ yen yɔrɔ yɛrɛ la Jɛnɛ ko k'a bi tɛ cɛ fɛ k'a si tɛ cɛ fɛ i bɛ Tarawele ka ko dɔn Tarawele ma nin da fɛn o fɛn kan fo ka kɛ de ɔ Jɛnɛba kɔni ko k'a tɛ cɛ in fɛ a bɛ kɛ cogo di. Jɛnɛba ko k'a tɛ cɛ fɛ hali bi aw bɛ k'a tugu k'o don furu la ko ko k'a tɛ cɛ fɛ est ce que aw bɛ jagoya furu aw b'a kɔlɔlɔ dɔn han Jɛnɛba ni bɛ se ka to a la aw bɛna di cɛ ma o ni bɛ se ka to a la parce que n'i ye mɔgɔ jagoya ka don furu la a tɛna ɲuman kɛ hali den barikama a t'a wolo a b'a ɲininka de n'a sɔrɔ a bɛ cɛ min fɛ sisan n denmuso yɛrɛ mɔgɔ ti sisan yɛrɛ den e yɛrɛ bɛ bi den dɔn u ti mɔgɔ yɛrɛ bonya kuma tɛ k'i y'o ta u bɛ don furu min ka d'u ye u bɛ don o la don o don u bɛ minɛn cɛ la ka t'i fɛ yen kuma tɛ furu min man di ye o ye ka t'o ta k'o bila o la yen a bɛ cɛ min fɛ a b'a fɔ a ɲɛna de a bɛ cɛ min fɛ n'a nana n'o ye a bɛ se k'a d'o ma n'a n'o kɛlɛla don min na a bɛ se k'a mako kan parce que o tɛ mɔgɔ ka diden ye o y'a yɛrɛ ka diden de ye awa kɛ parce que a y'a da waga k'a b'o fɛ. Awa n'i y'a dan ne ma kɛ fɛn min Jɛnɛ kana taa ni furu in na nka a bɛ kɛ cogo di Tarawele ka ko tɛ yan e ale de ta y'a den ye muso tɛ den ye koyi cɛ de ta ye den ye ale de ko k'a ta y'a den ye a b'a kɛ cogo min y'a diya de o ye di. Wa a bɛ ka kojugu kɛ dɛ a bɛ ka kojuguba de kɛ a tɛ kojugu min kalama hali awa bɛ se ka kungo la fɛn ne yɛrɛ ko awa hali Jɛnɛba bɛ se ka kungo lase aw ma e den a tɛ foyi foyi dɔn ka taa ta dɔrɔn k'a jigin furu la ko jagoya furu wa nin tɛ foyi nin tɛ sɔrɔ foyi la nata la furu dɔrɔn kɔ. Ayi nata tɛ dɛ. Nata kɔni don fu sirila den sen na mɔgɔ yɛrɛ bɛ fu siri musomannin yɛrɛ sen la bi yan han a dun bɛ ka dennin a bɛ k'a ka ko tiɲɛ dɛ walayi a bɛ k'a ka ko tiɲɛ parce que dennin n'a ye nin bila ka taa nin furu in na sisan a tɛna cɛ lamɛn a bɛna a ka vie bɛɛ lanɔgɔ ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna kɔni n'i bɛ se ka kuma i cɛ fɛ a ka furu in fɛn fɔlɔ a ka furu in to yen fɔlɔ a k'a nɛgɛ ɛ aw bɛ furu ta aw b'a ta sa k'a don furu in na n'a sɔrɔ balima furu don sa o ni furu ma ɲɛ balimaya tɛ tiɲɛ yan ou bien ni teri dɔ den don ni furu in ma ɲɛ teriya tɛna tiɲɛ yan jango dennin ko k'a tɛ furu fɛ a bɛ tila k'a tugu tuguni ka don o la tuguni fo ye fɛn ye layidu ye o ye mun layidu nɔgɔlen ye n'i bɛ kuma i cɛ fɛ kuma i cɛ fɛ kuma fɛ dɛ sɔnni a ka dennin ta k'a don furu la n'o tɛ n'a ye dennin don furu la n'a kɛra ko o ko ye a k'a sigi n'a ye wa n'a ye fɛn o fɛn sɔrɔ a la a k'a sigi n'a ye dɔ wɛrɛ t'e bolo denmuso kelen min kɔ i bɛ to o to yen ten ko cɛ ko mɔgɔ tɛ se ka ko bɔ cɛ bolo k'o to yen ten k'o ka diɲɛ lanɔgɔ muso den ye ba cɛ den t'i ban dɛ i sigi k'a lajɛ komi ne ko n'a m'a lajɛ ni basi yɛrɛ taara foyi f'a kɛ ma k'a minɛ k'a bila so kɔnɔ hali mɔgɔ tɛ jakuma mɔgɔ t'o bila so kɔnɔ a sirilen t'a bolo so kɔnɔ yan ko furu a y'a siri yan bana t'a la ne t'a tɔ filɛ ne ko n'a m'a lajɛ de ni bana t'a la bana t'a la foyi foyi t'a la f'a minɛ bɛ k'a bila so kɔnɔ ko furu ne t'a awɔ n y'a mɛn ni cɛ nana k'an ka furu n b'a fɔ a ye. Wallahi basi tɛ. Cɛ ni tile fila. Wallahi dɔɔni. E bɛ kɛ tan. E k'i tununna tan. E yɛrɛ b'a kɛ i n'a fɔ i t'an ka baara dɔn. E an ka baara ye an bɛ min kɛ kungo kɔnɔ an t'o kɛ dugu kɔnɔ. Wallahi bagan mara fan si de ma. I y'a ye. I y'a ye. E a kɛra tile fila ye koyi. Wallahi dɔɔni. Basi kɔni tɛ yen. Wallahi basi foyi tɛ yen. Alhamdulillah. Nba. Ne yɛrɛ nalen ka bɔ n ka dugutaga la. N bɔla ka se maa fɔlɔfɔlɔ min fɛ yen o kɛra e nka n y'a sɔrɔ kabini an kamelenilama jogo kelen min b'i la o b'i bila n'i tɛ Lasinɛ fɛ yen i t'an bɛ Burama fɛ yen walima i bɛ Siriki fɛ yen yan fɛ yen i tɛ sigi dɔɔni. Cɛmɔgɔ e ma fɛn dɔ de faamu. Yala yala ka fisa maakɔrɔba ma koyi. N'a b'i fariw bɔ ɲɔgɔn na. Aa kuma dɔw la olu bɛ fɔ an ye. Nka an nana kibaruya dɔ sɔrɔ yan min diyara n ye kosɛbɛ. O tɛ jumɛn ye? O tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ. Ko an denmuso k'a bɛna di cɛ dɔ ma. Ko ne kan ka di ko ne de ma. Ɔhɔn, o de kama n k'i ma n ko a diyara n ye kosɛbɛ. Nka denmuso ka dili tɛ dɛ. N y'a sɔrɔ e ma fili danbew ma fiyewu. An bɔla ni minnu ye village la ka na e ma fili u ma. Cɛmɔgɔ de, mɔgɔw ma fɛn dɔ de faamu. An bɛ waati min na komi sisan, maa caman fililen b'a dalakan ma. Caman ye dalakan lafili. Ka taa sɔrɔ an ka maakɔrɔw tile la, n'i tun y'i dalakan don ko o ko la, hali n'i bɛ sa o ko la de, i kan k'o kɛ ten. An lamɔnna ten de. Ɔ ne y'a sɔrɔ o lamɔ in b'e bila fiyewu. Tarawele Tarawele ya Tarawele la dure Tarawele Tarawele i t'ale dɔn jeli pɛrɛnpɛ. Awɔ awɔ n y'a tɔgɔ mɛn. Baasi tɛ yen alihamudulila an b'a a ka di. A ka di hɛrɛ don. N'i ko ne jeli pɛrɛnpɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ ne yɛrɛ hɛrɛ la dɛrɛsi yɔrɔ ni ko wɛrɛ don an b'o fɔ da la an b'o fɔ da la. O tuma an tulo b'i la. Tarawele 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 min bɛ n'i y'a jɔlen b'a fɔ jinɛ jɔlen. Tarawele min bɛ n'i y'a jɔlen b'a fɔ sɛmɛden jɔlen. Tarawele min bɛ n'a tɛ fila fɔ a ka kuma na fiyewu. Tarawelekɛ min bɛ n'a ko ko kelen n'i ko banaku a b'i labɔ kɛnɛ ma. Tarawelekɛ min bɛ n'a ko ku n'i ko banaku n ka cɛ i b'a ta i b'a ta ku kala ma. Tarawele Tarawele n'i ye ne jeli pɛrɛn min kɔni ye ka kulo ka kulo ka kulo hɔrɔn o hɔrɔn la hɔrɔn ɲɛnɛma de don. Pɛrɛnpɛ nin tɛ juguman ye nin tɛ juguman ye n bɛ tila ka n ka maramu bila an bɛ taa dununkɔrɔ kelen d'i ma e fɛ yen. A barika jugu caman na. Tarawelekɛ min ye ne bɔ sira taama na ale filɛ nin ye. Tarawelekɛ min bɛ yen n'a y'i sɔn i bɛ tila ka boli n ka cɛ n'a t'a minɛ na. Tarawelekɛ min bɛ yen n'a y'i sɔn i bɛ tila k'i kɔfilɛ lala peut-être a bɛ tila k'i bɔ senna taama na. Tarawele a bonya diyara n ye nin ye n bɛ kɔlɔlɔ caman na. Tarawele ala ka juguw fa ala ka ne juguw langoloya. I bɛ t'i ka nbala bila dɔw ka so n ka cɛ i bɛ taa sɔrɔ jatigi t'u fɛ yen. Ne jeli pɛrɛmɛ non jatigi baden bɛ ne bolo Bamakɔ yan nɔ wa jango Tarawele yɛrɛ de ye ne jatigiw ye. Tarawele n bɛ kɔrɔlen caman nɔ na ayiwa kojugu tɛ n'i ko ne selen yan nɔ ne jeli pɛrɛmɛ ne b'a dɔn ne ma ne ze bɔ n kɔnɔbara kɔrɔ kɛ n kun da hɔrɔn hɔrɔn fɛ yen a ko caman o bɛ ɲɛnabɔ o bɛ ɲɛnabɔ a bɛ ɲɛnabɔ dɛrɛsi. Tarawele mara ne ye n datigi ye kojugu tɛ. Kulubalilaka ninnu o sera n ma k'u ye fɛn Tarawele ladu la yan wa yan nɔ ko ne jeli pɛrɛnbɛ ko ne ka ze bɔ n kɔnɔ kɔrɔ ko ne ka n'o kuma ɲɛfɔ ɲɛna. Ne b'a dɔn kɔni jeli kɔni mana ci ko o ko la ka si hɔrɔn ma o ko bɛ ɲɛnabɔ fura foyi t'o la. Ni jeli pɛrɛnbɛ mana dɛsɛ mɔgɔ ma na sigida la nɔ i b'a jira o tɛ hɔrɔn ye. N'o ne ye hɔrɔn kɔni kungo in caman ne jeli pɛrɛnbɛ b'i wele a la dɛ. Komi o ko in de kojugu u ye fɛn min y'i ka so i denmuso. Denmuso kelen de bɛ ne bolo yan. I denmuso kelen min b'i ka so yan nɔ dɛ o denmuso kelen yɛrɛ de k'u b'a di u denkɛ ma. Ala sago a yɛrɛ sago. Pɛrɛnpɛ jɛnɛba ko don wa? Wala jɛnɛba ko yɛrɛ jati jati yɛrɛ de don o yɛrɛ de don koyi awɔ. Pɛrɛnpɛ ne ko o ci sumaya la dɔɔni dɛ. Bari ne ye n dalakan di dɔ ma depuis jɛnɛba fitinin o ye jɛnɛba ma wa o de ye jɛnɛba ka denmisɛnninya ko camanba kɛ. Jɛnɛba ka ekɔli bɔ don hali n'a tun banana waati dɔ la o de tun bɔ a la. A kan ka di o de ma furu la. I mana joona koyi sinon kɔni n tɛ ban i ka kumakan ma fiyewu. Tarawele nin diyara n ye nin diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ nin diyara n ye. E ba dɛ pɛrɛn nalen don min ka woro dɛ ne bɛ o de fɛ. Mamɛ. Pɛrɛn nana ni min ka woro ba ne b'o de fɛ. E ko kuma ɲɔgɔnna fila fɔ nin la. Tarawele Tarawele. E bɛna ne kunna don jumɛn? Tarawele. Tigɛ bila ka na. Ayi Tarawele e k'i tigɛ da i dusu kan. E se b'a la. A ko tɛ kɛ tan e k'i tigɛ da i dusu kan. E k'i tigɛ da i dusu kan an ka nin ko in ɲɛɲini ni jama ɲɛ. Fa de bɛ fɛ ka wuli e k'i tigɛ da i dusu kan sa Tarawele. Ne b'a fɔ n ko n bɛ don furu la, e b'a fɔ ko f'i jɛ ta. Tarawele. E sera k'i yɛrɛ ɲɛnabɔ don jumɛn? Tarawele. O kan ka ɲɔgɔn sa de bi ɲɔgɔn ma. E Jɛnɛba jama la koyi. Aa Tarawele. E ma Jɛnɛba ye? A b'i n'a fɔ i ma den mara ka ɲɛ. A b'i n'a fɔ i ma den mara ka ɲɛ fiyewu. Ee nin ka nɔgɔn. A ka haramu nin ka nɔgɔn. Nin tɛ mɔgɔ si ka ko kolokololen ye a den a ba kɔ a ba kɔ. N kɔni bɛ min f'i ye k'a gɛlɛya. Ne m'i togo dɔn. I siran bɛ malo min ɲɛ o b'i ta k'i bila o cɛmancɛ la. I kumayɔrɔ bɛ dɔgɔya dɛ. Ka d'a kan dalakan tɛ fɛn fitinin ye dɛ. Dalakan ye fɛnba de ye. N'i m'i togo dɔn walahi i bɛ malo sɔrɔ nin ko la. E Jɛnɛba. Baasi tɛ. Cɛmakɔ ne ye nin faamu. N yɛrɛ b'a dɔn n kan ka min kɛ sisan. E m'a dɔn diɲɛlatigɛ tɛ faamu. An dɔw m'an furumusow dɔn an ka kɔɲɔso de la. An welela de k'a fɔ an ye dɔrɔn karisa karisa y'i muso ye. E ba taara den e y'i cɛ dɔn fin dɔ bɛ baro kɛ. Nin ko ka nɔgɔn koyi. Nin y'a ba de nɔ ye. A ka haramu nin y'a ba nɔ ye. Nka ne yɛrɛ b'a dɔn n kan ka min kɛ sisan Cɛmakɔ sira b'i bolo. Ne yɛrɛ bɛ ne bɛ sira ye. Sabu nin ko in bɛ ka taa cogo min na. Ne ta nka i k'i jɔ i jɔyɔrɔ la dɛ. Nin nɔgɔyara. I jɔ i jɔyɔrɔ la. Bawu Bawu tila i ka na yan. Amadou, Amadou. Ami. Cɛ, mais mun de bɛ yen? Cɛ sigi b'a dɔn siɲɛ k'i ya. Ne y'o de f'i ye n k'i kana na miiri miiri sa, kana na miiri miiri. I b'a dɔn n jɔyɔrɔ de ba don Jɛnɛba ka ko la. C'est à dire an ye sira minnu tagama quoi, a kana kɛ degun ye a ma kɔfɛ. E yɛrɛ b'a kalama cɛ, a somɔgɔw ninnu u sirilen don u ka laadako la cogo min na, tradition ni coutume ninnu. C'est à dire cɛkɔrɔba in filɛ nin ye, a t'a dalakan di k'a fɔ k'a bɛ segin a ma quoi, a t'a tugu a nɔ. N bɛ ka siran o bɛɛ de la. I b'a dɔn ne b'o bɛɛ kalama, mais e kɔni b'a dɔn pɛrɛ k'a fɔ ko Jɛnɛba b'e de fɛ. Justement, toi tu sais à quel point, c'est-à-dire à quel prix elle va faire ce sacrifice-là. Ale filɛ nin ye, elle est prête à tout faire pour moi. Cɛ, ne bɛ mun f'i ye han, kana na i sigi ka miiriya jugu ta ta k'o miiri miiri i kunkolo la quoi, ça c'est pas beau. A dɔn k'a fɔ ko Jɛnɛba b'e de fɛ, mais n'u kɔni y'a a diyagoya k'a bila ko la ko mun kɔni man d'a ye, yɔrɔ mun bɛ ka ne, c'est-à-dire ne yɛrɛ bɛ ka siran yɔrɔ mun ɲɛ, a kana na kojugu k'a yɛrɛ la quoi. Merci. Mais an bɛ dugawu de kɛ cɛ, ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Walahi o de bɛ k'an jɔ. A bɛ ɲɛ quoi. Parce que an kɔni y'an ka kɛta kɛ, an bɛ se ka mun kɛ, an y'o kɛ. Du genre sira ɲuman kan quoi. Mais ça ni somɔgɔw ma sɔn, qu'est-ce que elle elle va faire? Elle est prête à tout. Vraiment. Elle va accepter, mais à quel prix? Le prix du sacrifice. Cɛ, n'u kɔni ma sabali, n'u ma sabali, u b'u n'u bolo su yɛrɛ ɲɛ la. Parce que an bɛ don min na ko bi, n'i ye den don diyagoya furu la, ko la ko mun man d'a ye, surtout diyagoya furu yɛrɛ, a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔba de ye. Mais a bɛ kɛ cogo di? C'est ça. An bɛ dugawu kɛ cɛ, ala ka Jɛnɛba, ala ka don an garisɛgɛ la. Ne bɛ mun f'i ye fɛnɛ dɔrɔn, i kana na miiriya jugu ta ta, a bɛ ɲɛ quoi. Il reste ça à faire. Ouais. Alice. Ma chérie, ça va? Kan jumɛn de bɛ yen? A bɛɛ ka ɲi. Ah cɛ, i cunna mun de bɛ yen? Kow kɛra cogo di? Ne taara Jɛnɛba ni fɛ yen. Ko ne ni Jɛnɛba ka baro kɛ. Mais a ma diya dɛ. A ma diya? Cogo di, a ma diya cogo di? A fa taara n sigilen sɔrɔ ka ne gɛn ka bɔ. Je t'ai dit quoi? Tiɲɛ, o tɔ kɛra cogo di? Wa dukɔnɔna sufolenba de don sa. Ne bɔra kɛ, a tɔ ma kɛ ne ɲɛna bilen. Ne bɔra ne gɛn. E n'a ye baro kɛ, a ma foyi f'i ɲɛna? Ne n'a ma se ka baro kɛ, a fa ye nin na dɔrɔn, a fa ye ne gɛn ka bɔ. Mais ne kɔni y'a fɔ a ɲɛna ko jeli pɛrɛ-pɛrɛ kan ka na. Sisan kɔni an bɛ jeli pɛrɛ-pɛrɛ. Donc an b'o de kɔnɔ kɛ, ouais. Mais ça va aller. A bɛ nɔgɔya sa. Non, Amadou. Amadou a bɛ nɔgɔya. I hakili latigɛ ya mɛn. Ne yɛrɛ bɛna taa so. Ok, i bɛ n ka foli fɔ n burankɛ ni n buramuso ye. N bɛ tila k'i sɔrɔ ya mɛn. Awɔ. Mafia. Mafia cɛkɔrɔba in, c'est-à-dire a sirilen don u ka tradition na trop. A t'a tu k'a nɔ. Parce que i b'a dɔn ninnu filɛ nin ye han, hali n'u jo tɛ ko la, hali n'u y'a dɔn k'u jo tɛ ko la dɛ, u bɛ siri u ka kuma in de la ko parce que nin ye n dalakan ye. I dalakan bɛ se ka kɛ fili ye ou bien? Hein? C'est-à-dire c'est des gens u tɛ sɔn u ka fili fɛnɛ ma quoi. N bɛ ka siran fɛn mun ye, o de bɛ ka kɛ tantôt. Sisan i b'a dɔn an ka pɛrɛn-pɛrɛn, an ka ale kɔnɔ quoi. Pɛrɛn-pɛrɛn yɛrɛ b'a fɛ ka mɛn dɛ. An b'ale kɔnɔ, n'ale fɛnɛ ye mun fɔ, an kɔni an bɛ dugawu kɛ ale ka na ni fɛn ɲuman ye kɛ. I b'a dɔn dennin ka di ne yɛrɛ. Mais n'a sɔrɔ problème bɛ bɔ a la quoi. Moi ne bɛ ka siran ale ka côté de la. Hali n'a bɛ se ka taa furu in na n'a yɛrɛ tɛ degun sɔrɔ quoi. Moi ça me plaît un peu. Ah Tarawele. Na i sigi yan. Kuma mun de kɛra tuguni Tarawele? I den bɔra ka min kɛ sisan i y'a ye. A ma n'i jɔ yan sisan k'a t'i cɛ in fɛ wa? N b'a dɔn nin n'i n'a jamakan de. Nka nin nɔgɔyara. A bila i kunna n'i den ma taa nin furu in na, e ani den a b'aw ka minɛnw bɛɛ cɛ ka bɔ n ka so. I ye n ka kuma faamu wa? A bɛ ka mɛn de quoi. Assalamu alaikum kuramagaw. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ala kɛnɛ. Kari baasi foyi t'a la. Alhamdulillah. Ah yan Kulubali la du de. Kulubali ma fa dɔ so. Bitɔn Jara a fura Bitɔn ma ko Kulubali de. Ale de ye da jara gɛn ka bɔ Segu ni ka taa bila kelen ka na. Ah Kulubalilakaw ani sɔgɔma. A ka kɛnɛ. Kari baasi foyi t'a la. Ala kana baasi k'a la. Ala k'an tilen hɛrɛ la. Ka tile mandɔrɔ Ala k'an kisi a ma. Ala ka hamina ko nɔgɔya. Ala b'an ko ɲuman di. Bamanan ko ten ko fɛn min kan ka maa sira la o kan k'i da teliya ne jali pɛrɛmɛ ne kɔni ne jali pɛrɛmɛ kungo in kɔnɔ dugu in kɔnɔ yan nɔ ni kɔrɛ hɛrɛ wulila u bɛ ne jali pɛrɛmɛ wele yan nɔ ne jali pɛrɛmɛ ne ɲɔgɔnna ka dɔgɔ sigida la dɛ ne ɲɔgɔnna ka dɔgɔ sigida la bamanan ko ten ko muso kelen k'i fa muso kɛmɛ ka di su dɔ yɔrɔ la muso ka ci o ma. Muso ka ci o ma. O kɔrɔ tɛmɛnen kɔ anw kɔni mana dɛsɛ ko o ko la o tɛ ko ɲɛnama ye ko o ko ka dɔgɔ. E ka kuma tɛ ka faamu e b'a fɛ ka mun de fɔ jeli pɛrɛnpɛ an bɛ tɛ k'i ka kuma faamu dɛ. Kana pressé ma kana pressé ma n ka n datigi o kana pressé u ko ten o fɛn dɔ bɛ yen n ka cɛ n'i b'a fɛn ɲini i b'a ɲini maa sɛbɛ kunda maa sɛbɛ kunda u b'o fɔ. Anw jeliw kɔni mana dɛsɛ ko o ko la o ko o tɛ ko denni ye. Pɛrɛnpɛ dɛ e bɛ ka kuma don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ cɛ koyi an bolo an ye bila ka taa an ka furuko ci dɔ de la i taara wa ou bien i ma taa. Bamananw ko ten ko n'i peresera Ala ma ko tile ka kala i bɛ ga jɔ k'a sɔrɔ wula mana se suma bɛ jigin. O bɛ ko min na cɛ ti cɛ ta ta muso ti muso ta ta n'Ala y'i ni min ka alamisani da i bɛ t'o fɛ yen dɛrɛsi. O mana ne jali pɛrɛmɛ ne bɛ sira ɲini. Jeli pɛrɛmɛ i jɔ. Jɛnɛba baasi tɛ i fa bɔra sisan ka ne dɔgɔya kosɛbɛ ka ne la lajaba nɛni tɛ nɛni ye kuma tɛ kuma ye i t'i miiri Tarawele ma mun fɔ ne ma bi wa o bɛɛ sababu ye e de ka furuko in ye Jɛnɛba k'a fɔ ne bɛ segin ne bɛ segin k'a f'i ye e bɛ ne su de nɔfɛ a Jɛnɛ i fa bɔra k'a fɔ ne ye sisan ko n'i ma taa furu in na ko ne yɛrɛ ka furu b'a da fɛ wa ko ne ni e k'an bɛɛ b'an ka minɛn cɛ ka bɔ ale ka so Jɛnɛ t'i miiri dɛ n y'i nɛgɛ k'i nɛgɛ cogo sugu bɛɛ la nka i ma sɔn n'i kɔni ma sɔn ka taa nin furu in na baasi tɛ a bil'i kunna o ye ne ka denmisɛnya bannen pewu wa hali kan'a miiri siɲɛ kelen k'i ba dɔ tɔgɔ ko ba Umu. Cɛ Amadu. Cɛ n t'a dɔn cɛ tun bɛ fɛ ka kuma suguya o suguya fɔ. En tout cas, ne yɛrɛ kun kɛlen don k'an jigi d'ale kan k'ale bɛna kibaruya duman fɔ mɔgɔ ye. Non mais en tout cas tout ça c'est sauf positif. Parce que i b'a dɔn n'a kun ɲɛna a kun bɛ kuma duman dɔ fɔ an ye. Cɛ nana ka zana dɔw fɔ ka tilekɔrɔla kuma dɔw fɔ ka suma dɔw fɔ ne ma fɛn foyi faamu. I taara ko ka furu sira tagama i bɛ ka na Ala ka gata ni fɛnw moi j'ai rien compris. Non, ce qui est sûr. Tu es sûr qu'aw ka cɛ in il est normal. Ah mais a kɔni bɛ mɔgɔw ka ciw kɛ o jeli de don fɛnɛ a b'a ka baara dɔn mais il est un peu a cawcawlen don dɔɔnin quoi mais o t'a bali a ka baara la o. Ko faamu dɛ franchement il faut qu'on trouve une autre solution an ka solution wɛrɛ ɲini nin ko la quoi an ka solution wɛrɛ ɲini nin ko la quoi cɛ yɛrɛ taara mun kɛra du kɔnɔ a ma a kisɛ hali kelen ɲɛfɔ an ye fɛn o fɛn kɛra du kɔnɔ a ma foyi ɲɛfɔ an ye ani denni fa ye ɲɔgɔn ye wa ani denni ba ye ɲɔgɔn ye wa a n'u ka somɔgɔw ye ɲɔgɔn ye wa woro mun dira a ma k'a ka taa di a wari kɛra cogo di a dira a ma di. An tɛ foyi kalama la. Non. Ne kɔni dabali bɛɛ de banna o. An ci cɛ nana ka an lamajamu est-ce qu'on lui a demandé ça? Kɔnɛ somɔgɔw hɛrɛ baasi foyi t'i la Kɔnɛ hɛrɛ baasi t'i la aa Kɔnɛ ɛɛ belebele Kɔnɛ k'i fa o y'a tile kɛ jamana in kɔnɔ mun b'a jira e yɛrɛ t'i tile kɛ jamana in kɔnɔ Kɔnɛ aa i sen b'i fa sen na dɔn na 303 tura kelen bi ye kala 9 n'i y'o ye n ka cɛ b'i ɲɛ bɛ siran aa Kɔnɛ Kɔnɛ i ye n jeli bɛrɛ yɛlɛ mun bɛ la bi Jeliba han baasi tɛ ala kana kɛ baasi ye komi bamanan fɔlɔ ni mɔgɔ n'an kun filila an kun bɛ wele bila jeliw de ma ee o bɛ kɛ hali sigida na yan nɔ denkuli tɛ kɛ n'u ma ne jeli pɛrɛmɛ wele kɔɲɔ tɛ kɛ n'u ma ne jeli pɛrɛmɛ wele saya tɛ kɛ ni ne jeli pɛrɛmɛ t'a kɛnɛ kan ɛɛ sigida na ne tɛ maa lamaloya sigida na dɛ ahan o hukumu kɔnɔna na n kamana gannen don ko dɔw de la ee k'i kamana gan ne bɛna e ɲininka o yala n'i bɛ fɛ ka muso furu muso min t'i fɛ yala o bɛ daga wa ne jeli pɛrɛmɛ ne ti dɛsɛ o la fiyewu ne ti dɛsɛ o la fiyewu ɛɛ i b'a dɔn muso ka jarabi yan han waatinin ko de don muso dɔ bɛ yen n'a t'i fɛ n'a donn'i ka furu kɔnɔ han i b'a dɔn o furu kelen dɛ n'a n'i minɛ ka ban fo t'o bali fo saya wa a bɛ den barikama boli ka so ni muso fana n'a ni b'i fɛ n'a ni kun y'i bila ka ban ee a bɛ fali fusa i ye o de kama bamananw ko a bɛ n'a fɔ sɛ par exemple a hakili ka dɔgɔ n'i taara munumunu ka na sɔɔni i b'a ye kun n'i nana ɲininka kun a bɛ tila k'a fɔ k'a b'a la k'a b'a la o mana sigida la diɲɛ denw k'a t'e fɛ sa Tarawele denmuso Tarawele jumɛn Tarawele kelen kelen kɛ n'i ye Tarawele min don sigida la ne ni Tarawele dɔ bɛ sali misiri la o Tarawele de don wa awɔ min ka so filɛ kɔfɛ o denmuso de bannen don ne na ee n ko kulubalilakaw denkɛnin ye ne ci ko ne ka taa ni woro di Tarawelekɛ ma ee o kumana maa wɛrɛ kun b'a ko mun tɛ ne ya ee o b'a di awɔ ee ne dun kun t'o kalama ɛɛ Tarawelekɛ de ye hɔrɔn ye ne taalen woro di Tarawelekɛ ma a n'a ka denmuso ko ko pɛɛ a n'a ka wuli denmuso tulo kɔrɔ si ma kɔrɔ si ee Tarawelekɛ ye hɔrɔn ye dɛ walayi hɔrɔn don ne yɛrɛ dara la yɛrɛ sigida in na non n ma Tarawelekɛ ɲɔgɔnna ye awɔ i wele kun de kun y'o ye ɔ ne wele kun kun ya ɔ tɛ baasi ye min i yɛrɛ bɛ fɛ ka sira ɲini furusiri b'an bolo yan a bɛ sigida in na ɔ ne fɛ ka taa ne minɛ i k'o don woro la ee a barika a barika jigiw la ni ɲɔgɔnna o bɛ baw caman cɛla ye ni ɲɔgɔnnaw ee non ni ɲɔgɔnna ka dɔgɔ dɛ a barika ni ma kɔrɔlen caman ee ne bɛ takisi yɛrɛ ta bilen ee a baara banna o ka waati yɛrɛ jira an na. Ɛɛ Amadu. Ina. N y'i wele baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. E de tɛ Jɛnɛ ka kamalen yan. Awɔ. E de Jɛnɛ ka kamalen. Awɔ. Bon ko in kɛra cogo min na ne tun tɛ fɛ ko in ka kɛ tan tɔ dɛ nka n'a ma ɲɛ a kɛra tan cɛ tɛ cɛ muso ta muso fana tɛ muso cɛ ta ne ye nin ko in kɛlen tan i bɛ sɔrɔ i muso de tɛ Jɛnɛ ye. Ne muso tɛ cogo di. Ne ka laɲini kun ye ne ka laɲini kun ye mun ye Jɛnɛ ka di cɛ ma cɛ min ka di a yɛrɛ ni kun ye. Na n ko de kama ne ye jeli bila ka taa aw fɛ yen a ka taa ni woro fɔlɔ ye. Ne bɛ nin bɛɛ kalama Jɛnɛ fa ye mɔgɔ min ye a fa ka ko man nɔgɔn n'a fa y'a dalakan di ko o ko la fa k'o ko kelen kɛ de sinon a ni tɛ lafiya parce que u ka dugu kabila de don u ka dugu kow de don. Na ne y'o bɛɛ faamu ne fana y'i ka laɲini ye mun ye ka taa Jɛnɛba fan fɛ kulonkɛ sira tɛ o. Ne y'a faamuya. N bɛ fɛ ka c'est à dire hali ni dugu kow ye mun bɛɛ ye n'o bɛɛ bɛ se ka fɔ ne ye ne bɛ se k'o sira fana tagama. A ne y'a faamuya a fa de layiru ta mɔgɔ wɛrɛ ye wa hali a tɛmɛ a tɛ tɛmɛ tile 3 kan Jɛnɛ ka mariage bɛna kɛ i bɛ jɛ Jɛnɛ kɔ i welekunba yɛrɛ y'o de i ka yafa a ma han i ka jɛ a kɔ yɛrɛ de a fa y'a di cɛ de ma depuis a ka dɔgɔ ɔ sisan a kɔrɔbalen sisan o ko de bɛ ka sigi sen kan fa in ma nin ni da fɛn min kan f'a k'a kɛ de hali ni e nana ni woro o b'a sɔrɔ dɔ ta bɛ yen ka ban depuis a fitinin juru sirila a sen na ɔ n nakun ye de k'a f'i ye tile 3 nin kɔfɛ a ka mariage bɛna kɛ n'i bɛ se ka jɛ Jɛnɛ kɔ i ka yafa ma i ka jɛ a kɔ yɛrɛ de o de ye n nakunba ye. I ka kuma mɛn. Ne bɛna taa n terimuso fɛ yen. Jɛnɛba, n'i wele juguman tɛ, i yɛrɛ b'a kalama i ka mariage ye sinikɛnɛ ye. Nka n bɛna fɛn kelen de f'i ye ka gɛlɛya. N tɛ fɛ n'i ni cɛ in taara mairie la, i taara fɔ n ye k'i t'a fɛ. N'i y'o fɔ wa, o ye i ni ne ka dennifaya bannen pewu. Wa o ye i n'i ba ka dennibaya bannen pewu. Jɛnɛba, e bɛ ka ɲinɛ fɛn kelen de kɔ. I mansaw de ye an ye. Wa furu ye musomannin danbe de ye. Muso n'i sunguruyala ka ban, a ka kan i ka taa furu la. N'o ma kɛ, n'i ye kota o kota kɛ, a jurumu bɛ sɛbɛn i mansaw de kun. Jɛnɛ, ne ye cɛ min ye, ne tɛ i don ko foyi la, i tɛ hɛrɛ sɔrɔ ko min na. Ne b'a dɔn cɛ in ye mɔgɔ min ye, n'i n'a furula ɲɔgɔn ma, fo ka taa bɔgɔ don a tulo kɔnɔ, a tɛ kojugu k'i la. Maaninfin, i ni bɛ fɛn o fɛn fɛ, o fɛn de man ɲi i ma. N bɛna min f'i ye, bi kɔfɛ, ni aw taara ka taa furusiri kɛ, ni e ko a ma k'i t'a fɛ wa, n'o kuma donna ne tulo la, n kalenna Ala la, n b'i da k'i kan tigɛ. O de kama n ko n b'i wele k'a f'i ye, n ko n b'i ladɔnniya. Bari nin furu kelen in, wa ni cɛ kelen in, fo ni Ala ye ne ka kalifa minɛ n na ɲɔni mariage cɛ dɛ, n'o tɛ i bɛ taa a la. I ye n ka kuma faamu wa? Ba, n y'i ka kuma mɛn, n sɔnn'i ta ma. N ka ba dɛ, e ye ne teri mun gɛn yan nɔ, ne bɛ fɛ olu ka gɛrɛ ne la. Barisa ne terimuso bɛ na yan nɔ, a tɛna foyi juguman kelen de la yan nɔ. Hali n'a ma ɲa, ne ti bɔ kɛnɛ ma. Ale fɛnɛ ka gɛrɛ ne la mariage selen min filɛ, a ka ne ka cimisɛnnin dɔw kɛ. N'i ko i sɔnna an ka kuma ma, o diyara n ye, o bonyana n ma. Bari i ba, depuis ni ne y'a dɔn don min na, fo ka na se bi ma, a ma deli ka ban ne ka kuma ma don kelen si. Ni nɔgɔyara, i m'a fɔ i teriw de ka na yan, o de ka di i ye wa? Ah, ni e ma ban ne kumakan ma, n'i ma ne kan sɔsɔ, ne fana tɛ se ka ban i ka laɲiniw ma o. A fɔ i terimuso ye k'a ka na. I y'a faamu? N y'a mɛn, n bɛna wele. Ɔ, a kan ka fɛɛrɛ minnu kɛ ɲɔni i ka furu cɛ, a k'o kɛ. A sinikɛnɛ kɔni don, a sera ka ban dɛ. I y'a mɛn wa? A bɛ se ka t'i ka baara la. Awa. Awɔ, don. Sugu Awa. E bɛ lafiya la bi. Dawa bɛ nin. K'a ɲuman bɛ yen. Baasi foyi tɛ yen nɔ. O ka ɲi. Dɔɔni dɔrɔn. Tenkan dere ne de na. A bɛ kɛ cogo di? O ka di kɔni. A ka di awɔ. A ka di yɛrɛ de. Aa, an denmuso ka kɔɲɔ dɔgɔdara dɛ. Awɔ, tile 3 dɔrɔn. O tɛ sinikɛnɛ ye. Awɔ, tile 3 n'Ala sɔnna ma, a ka mariage bɛna kɛ. Sisan de y'o fɔ kuma ye ni ne daga ye. Ii, o don ko la ne bɔra kuma la, ne m'a f'e ɲɛna k'a fa a fa bɛna di cɛ ma. I ko ko fa bɛna di. Ɔ, o de don, o kelen in yɛrɛ de don. Ne ko, furu kɔrɔ in don wa, a kun di jagoya furu min na, o don wa, a kɛra a ye cɛ yɛrɛ de sɔrɔ. E bɛ ka ɲinɛ min kɛ Awa. Tarawele ko ne ma o, ko ni den in ma sɔn ka taa furu in na, ko ne yɛrɛ ka furu b'a dafa, ko ne bɛ n ka minɛnw ci ka bɔ ale ka so. Ne dun tɛna sɔn abada ne ka furu ka san den kelen in kama. Aa, ko filɛ nin yɛrɛ. Ba ka furu sa bɛ ko o ko da fɛ kɔni. I bɛ sɔrɔ ka kɛ. Mais kɔni ne bɛ min fɔ a ɲɛna jagoya furu ne jagoya furu tile la bilen dɛ. An t'o tile la bilen. Mɔgɔ yɛrɛ man k'i den jagoya ka don furu la. A b'a fɔ k'u ka dugu laada de don. Ale de t'a den ye. A ka d'a ye cogo min na a b'a kɛ ten de. Ne kɔni dan ye k'an sigi a ko kɛcogo la dɔrɔn. A banna. A kɔni ka taa furu in na o de ka di ne ye. N kɔni nan'o de f'i ye mariage dɔgɔdara. I bɛ se ka taa n dɛmɛ n ka baaramisɛnninw na. N y'a mɛn n bɛna lajɛ. Parce que mariage kow ka ca. N bɛna lajɛ. Mariage ko ka ca mariage cunnen. Ee a bɛ kɛ cogo di? Ko caman b'o la bilen. A fɔ a bɛna a kun k'o dɔrɔn ka taa di. A bɛna kɛ a bɛna kɛ ten parce que jama ma wele. Ne tɛ mɔgɔ bɛ ɔ mɔgɔ ma wele. Ni yɛrɛ dɔ yɛrɛ t'e bolo den kelen kɔ. E bɛ tila k'o minɛ dɔrɔn k'o di furu la ten k'o dala kan. E Jɛnɛba, e ko ne ka na a ka di kɔni. E awɔ a ka di. Ko di fa tɛ so kɔnɔ. Ne fa bɛ so kɔnɔ kɛ jumɛn de kɛra? Ee a ko ne sigi ka te yan bilen dɛ. Ee o banna koyi ne yɛrɛ de y'a fɔ a ye n'a ka to n'i ka na n ko komi mariage sera ka ban. Ne ma ne ka ci. Mariage sera? Ee a dun a bɛ kɛ cogo di? O mariage dɔgɔyara. Ko sinikɛnɛ. E Jɛnɛba sinikɛnɛ. E sɛgɛnna koyi. Ee a bɛ kɛ cogo di? Walayi hinɛba de bɛ ne la. Ne y'i wele ka na ne fɛ k'i bila ci dɔ de la. Ci dɔ? Parce que ne mago bɛ kɛnɛmana la. Komi ne fa ko ne kana bɔ. Ne fɛ k'i bila i ka poloni de san ka na di ne ma. Ee ko poloni wa? Awɔ. I bɛna mun kɛ poloni na? N bɛna farafin jabi de da. Awɔ a k'i sen. Awɔ. Ee Ala e bɛna taa koyi Jɛnɛba. Ee walayi a bɛ E kɛ bɛna an cogo bila di? ɲɛnafin na walayi. A bɛ kɛ cogo di? Nin ye fɛnɛ ta se ka bɔ an cɛ la. Ee mais n bɛ fɛn kelen f'i ye ka gɛlɛya i ma. Kana to Amadu ka bɔ a kalama dɛ. E mun na Jɛnɛba u bɛ se ka don Amadu la cogo di? Ayi kana foyi fɔ Amadu ɲɛna. N tɛ fɛ i ka kuma kelen fɔ Amadu ɲɛna nin ko in na. N'a nana bɔ a la ko mariage yɛrɛ don. E k'a to ta a to n ta laban ye. Kana foyi fɔ a ɲɛna. A ka dan an fila ni ɲɔgɔn cɛ la. I bɛ ka kuma fɔ. Kana foyi fɔ a ɲɛna. Ee Ala. Ee ma tila. N'i taara o poloni san ka na o kɔfɛ ci wɛrɛ dɔw bɛ yen i kan ka min. Ci wɛrɛ bɛ yen. A kɛra bi o a kɛra sini i b'a fɔ Amadu ye. Mais n ye min fɔ i ka n'o fɔ a ye dɛ. I k'a fɔ a ye ko ne ko ne bɛ sa a ka ko la. Wa fo ka taa fɔ min kɛra ne b'a fɛ. Ko m'a ja. Amadu yɛrɛ b'i fɛ koyi walayi. I bɛ n ka ciw bɛɛ fɔ a ye i y'a mɛn. Awɔ i bɛ t'o san ka na i bɛna n sɔrɔ yan. O mun ye kunun laada ye est ce que o ye bi laada ye? Ne bɛna mun de fɔ? Ne da t'o don yɔrɔ t'o la o a fa de ko k'a bɛna di. Denni yɛrɛ a bɛ cɛ min fɛ a y'o fɔ i ɲɛna. Kara y'a yira e la de. A y'o fɔ ne ye a y'o yira ne la. O cɛ in yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu de. Kɔsa in na o cɛ in yɛrɛ ka mɔgɔw taara. Mais fa ma sɔn abada ni ko juru sirila sen na ko k'a bɛ a ka dɔgɔ. Bi yɛrɛ n bɔra ka kuma cɛ in fɛ. N y'a yira cɛ in na k'a fɔ ko Jɛnɛ kɛra muso furulen ye. N ka fara Jɛnɛ na n ko Jɛnɛ kɛra muso furulen ye. N ka jɛ Jɛnɛ ko yɛrɛ la. A hakili ka taa muso wɛrɛ la a ka Jɛnɛ to yen. Parce que n'i ma nin fɔ sisan ka gɛlɛya nin ye Jɛnɛ bɛ taa ka cɛlasigi la a hakili bɛ to cɛ in na de. A bɛ to la a tɛna a cɛ bato ka ɲa a tɛna den barikama wolo. O de kama n ye cɛ in wele ka n dantigɛ cɛ in ye a ka fara ka bɔ a la depuis sisan. Mais e bɛ cɛ min ko cɛ ma fara ka bɔ Jɛnɛ la. Est ce que e ye Jɛnɛ ɲininka n'a sɔrɔ parce que sisan denmisɛnnin de don n'u ni kun jarabila min na dɔrɔn u bɛ dalakan ta n'o de ye. Est ce que e ye Jɛnɛ yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ dalakan b'a ni cɛ cɛ a bɛ se ka kɛ Jɛnɛ bɛ dalakan ta ni cɛ ye. N'a taara furu in na sisan ko dɔ bɛna se k'a cɛ sɔrɔ ko dɔ bɛna se ka Jɛnɛ sɔrɔ ou bien a ye dalakan b'a ni min cɛ a bɛna denni ka vie lanɔgɔ k'a bila de walayi. Awa kɛ u taara ka dan kɛ mariage dɔgɔdara cɛlakaw sɔnna musolakaw fɛnɛ sɔnna mariage dɔgɔdara. Fa mago tɛ fa a bɛ n'a fɔ Tarawele yɛrɛ mago tɛ a yɛrɛ fɛ den ka dalakan na dɛ ale mago b'a ka dalakan de la. Mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn ni ninnu kɛ bɛ ka dalakan di ɲɔgɔn ma han. Kɔni filɛ dɛ an bɛ dugawu de kɛ sisan sa Ala ka cɛlasigi yɔrɔ in Ala k'a kama de suma ye Ala k'a to furu in na yen nɔ dɛ an b'o de dugawu k'a ye sa sinon furu in kɔni kɛra ka ban parce que yanni sinikɛnɛ tɛ foyi ye bilen. Yanni sinikɛnɛ tɛ fɛn Ala ka denni Ala k'u ka furu Ala k'u nafa labɔ a la dɔrɔn. Parce que nin furu sugu a dɔw yɛrɛ kɛla ne ɲɛna u ye denni jagoya k'a don furu de la. O y'a sɔrɔ denni ni bɛ cɛ min fɛ dɛ a ye dalakan n'o ye u joli de fɛn muru ta k'u joli tigɛ k'u don ɲɔgɔn na. Ala y'a kɛ ale ko k'ale bɛ cɛ fɛ kɔɲɔso la dennin sara jɔn y'a laɲini mansaw m'a laɲini de ya ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna kɔni hali n'a b'a fɛ kɔni aa ala ka hɛrɛ k'a ye ala ka furu in don hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la den cɛman ni musoman k'a d'a ma ala ka barika d'u ka furu ala k'u ka furu kɛ tutu. Amina yarabi ala ka dugawu bɛɛ minɛ. Awa ne kun nan'o de la i fɛ yen nɔ i k'a lajɛ i ka se n fɛ yen nɔ dɛ baara ka ca n kelen ma. N y'a mɛn n bɛna taa. Awɔ ne bɛ sira ɲini. Awɔ sira b'i bolo k'an b'u fo. Ka i sɛgɛn bɛɛ kɛ furu la ka ɲani bɛɛ kɛ cɛ ye kabini cɛ fantalama fo ka na ka ɲani bɛɛ k'o ye e bɛ den kelen min sɔrɔ cɛ k'o o minɛ dɔrɔn k'o taa ji woyo fɛ ten ala ka hɛrɛ k'a ye dun bɛ ka Jɛnɛba tɔɲɔ. Amadu Amadu i o tuma Amadu tila min tuguni. Eh Alice, kan jumɛn bɛ yen? Cɛ i nana n ka niveau la dɛ. J'espère que a nouvelle duman bɛ yen. Nouvelle duman tɛ yen Amadu. N ko Jɛnɛba ka kɔɲɔ ye sinikɛnɛ de. Ne bɔr'u fɛ yen sisan walayi. Ala e sera ka du fɛ yen cogo di? Ayi ne wele k'a bɛna ne ci de i b'a dɔn Jɛnɛba ka ko foyi tɛ se ka taa ne kɔ. Somɔgɔw de y'e wele wa? Jɛnɛba yɛrɛ de ye ne wele a bɛna ne ci a ka ci dɔ la de. Ko mariage tɔgɔ dɔrɔn ko sinikɛnɛ. Sinikɛnɛ cogo di? Sinikɛnɛ cogo di? Mun ne taara ni woro ye Jɛnɛba nin fɛ yen nɔ? A fa banna de kɛ a fa ma sɔn ko juru sigila a sen kan. Ah Alice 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 ne tɛ ka diɲɛlatigɛ in faamu dɛ. A ma diya ne yɛrɛ ye walayi mais ne seko tɛ a fa ka ko de don a fa ka ko ka gɛlɛn fo k'a faamu. Amadu kana nin ko in digi i yɛrɛ la sa i ye cɛ de kana na nin digi i yɛrɛ la. Jɛnɛba yɛrɛ filɛ nin ye a fasara an min bolo walayi a tɔ tora a kunkolo dɔrɔn de a hinɛba de bɛ nin na. Ne b'a dɔn Jɛnɛba tɛ mɔgɔ si fɛ ni e tɛ mais a fa ka ko de don a fa ka ko ka gɛlɛn kana na nin digi i yɛrɛ la. I b'a sɔrɔ ala m'aw da ɲɔgɔn kama o de y'a kɛ n'ala tun y'aw da ɲɔgɔn kama sisan b'a sɔrɔ i ni Jɛnɛba ka mariage kɛra a bɛ nɔgɔya n'ala sɔnna ma. Ne yɛrɛ tun bɛna taa ci dɔ la Jɛnɛba ye n bila ci dɔ la n bɛna t'o ci la ka na. Ee Alice ne ko ne tɛ sogo na kɔni. Ayi i tɛ sogo la Amadu. Nka ni furu in kɛra o ani cɛ in bɛna to yan nɔ de ou bien u bɛ taa n'a ye a bɛ taa n'a yɔrɔ wɛrɛ. A ma fɛn fɔ ne o la dɛ. A ma fɛn fɔ ye o. A yɛrɛ ko ko ne ka na kuma in f'i ɲɛna yɛrɛ mais a tɛ se ka taa o kɔ o de ma ne y'a f'i ye. Kuma jumɛn? Ko ne kana f'i ye k'a ka mariage sera dɛ. Mais ni furu sera n'a tora e fɛ ka mun kɛ? N'a tora yan? Ayi i b'a dɔn. E Amadu walimuso de don dɛ. Walimuso don cogo di? A kɛra walimuso ye ka ban. A ma k'a ye fɔlɔ dɛ. A bɛna k'a ye. A ma k'a ye fɔlɔ fo mariage ka kɛ. Mariage ka kɛ. I b'a dɔn a ka cɛkɔrɔba in kunkolo ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ. Walayi. Cɛkɔrɔba in kunkolo ka gɛlɛn tolo. Amadu ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna n'i bɛ muso wɛrɛ ɲini dɛ sinon nin ni Jɛnɛba ka ko bannen de walayi a kɛra walimuso ye ka ban. Ne bɛ dugawu k'i ye walayi ala ka muso wɛrɛ di garijɛgɛ la ne bɛ na fɔlɔ. Amadu cɛ cɛ i dalen i kelen dalen bɛ yan dɛ. Mais y'a quoi? Mami. Oui. Ça va? A ko gɛlɛyara dɛ. Ko gɛlɛyara wa? I ka Alice bɔra sisan sisan. Ahan. Ko Jɛnɛ ka cɛkɔrɔba. A ye mɔgɔ wɛrɛ ka woro minɛ. Ko wa k'u ka mariage ye sinikɛnɛ de y'an kɔrɔ yan nɔ. Sinikɛnɛ? U tun b'a kuma f'i ye a k'a bɛ kɛ tan. N'a fɔra ko nin y'an ka ko bantɔla ye. Amadou, tu sais, de toi à moi, teriya kɔnɔna la ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye. Amadou, Ala b'i ni maa dɔ ka kanu latigɛ, mais a t'a ka furu latigɛ dɛ. A fila y'aw ta kɛ, ale ni maa wɛrɛ bɛna a ta kɛ, e fɛnɛ ni maa wɛrɛ kan k'aw ta kɛ. Il faut tourner la page. Ni kɔni nin ye nin tɛmɛlen de ye. Ça va aller. I hakili kɛ kelen ye dɔrɔn quoi. I y'a mɛn wa? Wuli i ka taa ne bila ci dɔ la fɔlɔ quoi. Sois fort. Tɛ na n ka seri min. Sunɔgɔ dɔ de bɛ ne la. Ee walayi seri min kɛ. Jɛnɛba. I b'a dɔn bi ye donba dɔ ye ne ka ɲɛnamaya kɔnɔna na n ti ɲinɛ don min kɔ fo ka taa n sa. Ko saba bɛ diɲɛlatigɛ la, koba saba de ye adamaden ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Wa i b'i ka diɲɛ ko ka ban o koba saba ani ɲɔgɔn cɛ la. E b'o koba saba dɔn wa? Ayi, si. I b'a dɔn koba fɔlɔfɔlɔ ye mun ye? I bange don ka na diɲɛ na, mɔgɔw bɛna kule, i ɲinw bɛ na, i juguw bɛ na. I b'a sɔrɔ dɔw bɛ yɛlɛ la ko den kuranin nana, mɛ n'i ye muru d'u ma u bɛ den faga yɔrɔ la. O ye adamaden ka diɲɛlatigɛ fɔlɔfɔlɔ koba dɔ ye. Koba filanan i b'o dɔn wa? Ayi, n t'o dɔn. I bɛ kɔrɔbaya ka denmisɛnninya kɛ fo ka na se furu ye. I ka furu don na, jama bɛna kɛ ka du kɔnɔna fa, u bɛ dumuni tobi ko saraka tɛ yen. Ɲinw bɛ na, juguw bɛ na. O ye adamaden ka koba filanan ye diɲɛlatigɛ kɔnɔna na. Sabanan don, i b'o dɔn wa? Ayi, n t'o dɔn. Don min na n'i sara, jama bɛna kule, dɔw bɛ kule, dɔw ta ye diyaɲɛ ye, dɔw yɛrɛ bɛ kule, mɔgɔw kana n'a fɔ k'u tɛ ka kule, k'a sɔrɔ u t'i fɛ. I se ka saya kɛ cogo toro. O ye adamaden ka koba laban ye diɲɛlatigɛ kɔnɔna na. Bɔ ani saya cɛ, n'i ma se ka fɛn o fɛn kɛ nin koba saba kɔnɔ, i tɛ se k'o kɛ bilen. Payi payi, e k'o donba fila min bɛ ka tugu ɲɔgɔn na dɛ, ani ne k'o donba fila, o de ye bi ye. N m'o kuma in faamu dɛ. Koba fila jumɛn y'o ye? I ka kɔɲɔ ani i ka bɔ laban ani o, e ni ne k'o de tugutɔ filɛ ɲɔgɔn na. Cogo di tan? N'i ma ɲinɛ, ne tun y'a f'e ye ko ne nin t'i fɛ. I ma da la yɔrɔ. Ne tun y'a miiri k'a fɔ ko o tun ye waati ko dɔrɔn de ye. N'a fɔ e hakili ka surun dɛ. Ne n'i ma cɛ o cɛ kanu, ne tɛ se ka taa i fɛ. E ka kuma yɛrɛ laɲini bɛ jumɛn de kan sisan? I bɛ n'a faamu a waati ma kɛ, parce que i bɛ ka dumuni min dun, i dumuni laban de duntɔ filɛ. I tɛ dumuni wɛrɛ k'i da kɔnɔ min kɔfɛ, o de filɛ nin, wa ne tɛ dumuni wɛrɛ kɛ n da kɔnɔ min kɔfɛ, an filɛ k'o de dun. E bɛ fɛ k'a fɔ k'i ye pɔsɔni de kɛ nin na? Jɛnɛba, Jɛnɛba. Ee, Jɛnɛba ye nin ko ninnu kɛ mun na de? Jɛnɛba, Jɛnɛba. Ee Ala, ee mɔgɔ tɛ yan. Jɛnɛba. Mɔgɔ tɛ yan. Taa dɔgɔtɔrɔso. N y'a f'i ɲɛna an kana den don furu la, furu min man d'a ye. A filɛ nin ye, a bɔnna ne fila la, waliden fɛnɛ bɔnna ne fila la. Ni kɔni nin ye de ka ko ye dɛ. Denmuso kelen min bɛ n bolo nin o taacogo fɛnɛ filɛ nin ye. A ma ɲɛ min kɔ, a ma k'o ye nin ya. Ko dalakan dalakan. N'a sara o t'a bɛɛ bannen ya. Aa! Ni n kun b'a dɔn hali n kun ka n'a kɛ. A fɔr'i ɲɛna, a fɔr'i ɲɛna. Ne dɛsɛlen la, e m'a yɛrɛ kuma fɔ. N b'i furu sara a dɔnya ta a bɔra tan dɛ. Den kasi ka gɛlɛn, n t'a ye k'a yɛrɛ faga ka cɛ in faga. Nin y'a ko bɛɛ bannen ye. Amanda. Y'a ne famille Traoré ya. Ahan. Bon. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ min denmuso y'a cɛ faga ka tila k'a yɛrɛ faga. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ k'aw nɔ bɛ ko la. S'il vous plaît, a bɛ se k'a suivre. Ne t'a la dɛ, ne t'a la. Ne t'a la dɛ. Ale de don. N y'a fɔ n ka na den don furu la, furu man di den ye. N'a tɛ k'i ma baasi ye, i bɛ se k'a suivre. I kelen kungo, ne t'a la dɛ. Madame, je suis ensuite.